FEMA Foot, les déballages du président Baba Cissé. Abou, Baba. Fédération Malienne de Football, et point de presse ou la Daïna, 16h30, ou quoi siège là, président Mazou Baba Cissé, allez de me document que la main au Nyokoro, Abou, Aya Bonka, Sarada Agni, Bekika Tabata sera là, sans état d'âme, sans complaisance, sans porter des gants, Aya Nyefayabou. Propre. D'abord, fais-moi constater, 16h30 de Fora, président Ered Douna Salkono, 16h28. À 16h29, journal Souka. D'abord, on veut ponctualité au confort. Oui. Parce que ni Geleabe Mali est Kodoula, ou Wati Kwende. Baba Wati Douye, c'est-à-dire que c'est très très important. Ko sababu don Wati ere boyali bolo. Wati boyana kanya. Mina 70 non seulement nana Wati kono, wa a donné pratiquement à 16h29 Datoula Boutasma Mamadou Touni. Voilà. Datoula ka donné journaliste donnana. Nous ka caméra. Abou Oumadoune. Le temps est précieux. Ah oui. Ni de bana Abou Mali là, on est traîné. Et 16h30 ça ti damine on la ça. Et qu'à côté. Ni faut 17h ou 17h. Voilà, et amour de faux. Au minute de retard la politique biouata ou panier. Machimado. Wa baba désormais ni ketcho kelinde. Aïe, kana siga wala. En tout cas, vous tasuma kenen kaisa. Miye Alassane Suleiman, président de la commission média, avec mes présidium na, ani Djatinjai président commission football féminin. Oulu Fla, Oulu de Farala président Mazou Baba Sisseka. Alassane Suleiman des décors plantés, Touabakani Babanagana, Kasoroka Kennedy président Mabou Tasuma. Alors, Amina Do, point de pressing kono sabu a danya ou donako a kera munkama bara tale président Kourafe a kalo kele kunye kunye donc kalo kele bara o de nyefoli kera journaliste wi ou ka nyefo bolontan kanuba ni bolontan dombako wi c'est ça bara kero kama Mazou Baba Cissé anaka bureau yi fonction ta le 21 avril. C'est ça. Élection kera le 16 avril, le 21 avril prise de fonction kera. Alors, pour nous le 21 mai, un mois, jour pour jour, comme il y a Mazou Baba Cissé a eu des niefomoi. Abou Tasuma, Amina Doko Kona, noti talent de Ebolo, a talent de Nebolo, Antna Mazouka Kuma Djankala Nikono, Sabu, Baliba TV et la Bendoke, Mimina Soro, Akabololoka, ou conférence de point de presse en intégralité. Moguno Soro, Angabololoka Atime. Gayeno tche comme ambe émission on est en direct ambe nyebla ou di mom Abou Tasuma. Mazou Baba Cissé akumana administration ka kalo kele ngono. Akumana gouvernance ka o mara tabule. Akumana finance ka musaka ko. Akumana compétition nationale ka. Akumana équipe nationale ka. Akumana sélectionneur national kuraka aigle veille. Akumana ligue de Bamako a élection koka. Akumana Abou Tasuma minye football de jeunes au bara ou ketou akumano ka Abou football féminin c'est-à-dire entre autres en tout cas Abou akumana tuni équipementier ka no RNSI foi ma dogo mola a bebe tuka mina aya fo Abou Tasuma amba damne dakurunye damadala administration du gouvernance Abou Tasuma Mazou Baba Cissé kuma mi fo na la fédération soro tuka mina Abou moi mon sang a été glacé. Baba yere vraiment au de kera ko yere sara belebele baye mi mauka attention attiré moi personnellement ntungon tarani akilna chamaye mais ntuma mi yere miri fieu en tout cas Mazou e bara damne no baba o de kera ko yere koloma woro baye ka kuma mi administration ni gouvernance ka krenkrenya finance mi yira akokona la parce que aka folla administration ni gouvernance la baba kana na soro procédure administrative faut une fédération malienne de football qu'on a là donc tableau ça dit même que tchasra quand au tableau tunté donc au fin tunté non ça dit il y avait pas aucune procédure administrative et comptable donc jate don fenena no musaka jate don fenena baba en tout cas procédure bat tunto là mi ko nye donné au la ka ko la jeya ka a fesselen donc vraiment ko kera problème belebele bae problème belebele ba fena kera mi ay mi jatemne en tout cas oye baratun centraliser lo ko sebe
financier de kan n'o fédération malienne de football financier baba o y'a musaka ko wɔrɔ ye o y'a nafolo ko wɔrɔ ye fédération yɛrɛ bɛɛ tun dalen de don finance ko kan donc o finance baba a bɛ n'a fɔ fanga de tun bɛ fanga kɔnɔ ni fanga tun bɛ fɛn na fédération malienne de football la o ye la direction des finances donc baba en tout cas yen kɔni tiɲɛ yɛrɛ la fɛn bɛɛ tun bolilen don kan o de tun bɛ sanni kɛ ale bɛ minɛnw labɔ a bɛ minɛnw ladon wari b'a sagoya la en tout cas baba a bɛ sara kɛ ale de tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ ale de tun ye le grand patron de la fédération malienne de football donc k'a nana o jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ baba a yɛrɛ ka fɔ la k'o ye problème ye o ye ko ye ko min man ka kɛ a man ka ye surtout ka mɛn surtout k'a lawaleya donc vraiment o baba o kuma yɛrɛ fɔlen salle kɔnɔ baba bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ journaliste fɛn o fɛn bɛ yen tulo jukɔrɔ kumaw de daminɛna yen nɔ donc ça veut dire que nin kuma in kuma barikama don kuma nafama don et a ye problème min soulever ye baba n'o ye Mahazu Baba Sise ye c'est très très important nin wɔrɔ kɔni baba ni mun sera kalajɛya fédération malienne de football c'est à dire ŋuni min tun b'a sen na n'an t'a dɔn ko ŋuni b'a sen na mais maa kelen kelen mun b'a dɔn ko ŋuni bɛ fédération in sen na n'a bɛ ka segelen n'a ye baba o ŋuni bɛ sama ka bɔ a mago bɛ fanga min na teliya min na walima bolise min na a b'o sɔrɔ baba ka taa ɲɛfɛ. Mahazu Baba Sise layidu de ta yan'a ka kɛ président ye a ye projet de programme kɛ a tilala ka kɛ programme ye ni mɔgɔw ka kuma la a bɛ k'o de exécuter a ye transparency fɔ o kɔrɔ ka kow jɛya bɛ yen a ye bonne gouvernance fɔ ka baara kɛ cogo ɲɛ Abu Tasuma i bɛ ka finance ko min fɔ nin ye ko dɔ yɛrɛ fɔra la min ye ne yɛrɛ bana ko dɔw ka fédération baarakɛla dɔw bɛ yen u ka contrat banna depuis 2024 nka hali ni waati in na sara bɛ ka d'u ma wallahi a y'a fɔ Abu wa ko mɔgɔ caman c'est-à-dire fédération yɛrɛ baara bɛɛ kun bɛnnen bɛ mɔgɔ 3-4 de ma mɔgɔ 3-4 alors que baarakɛla min bɛ fédération kɔnɔna la a bɛ maa 46 bɔ voilà donc mais maa 3 ni maa 4 dɔrɔn baara bɛɛ bɛ mun n'olu ɲɔgɔn cɛ baba Abu o bɛ kɛ baara ɲuman ye juru yɛrɛ bɛ fédération na million 700 ni dɔɔni ah oui 746 millions wa ko juru yɛrɛ k'a dɔn ni juru in karisa ka juru de ye nin ye a ɲɛfɔ cogo ko bɛɛ dɛsɛlen bɛ ka kɛ hali bi o si ma se ka kɛ fɔlɔ k'ale wasa wa Abu compte minnu fana bɛ yen ko compte dɔw caman bɛ rouge de la i bɛ taa sɔrɔ 46 b'u jɛ compte ninnu na fédération ka compte c'est ça Abu ko fédération yɛrɛ ka compte bancaire 5 de b'a bolo mais baba o 5 la ko 3 yɛrɛ c'est à dire que o yɛrɛ tɛ yen pratiquement 3 datugulen yɛrɛ don donc baba tiɲɛ yɛrɛ la baba an ɲɛ bɛ fédération gɛlɛya b'a kɔnɔ gɛlɛya belebele de tun bɛ yen alors mais vraiment i y'a fɔ cogo min na déballage kɛra bi Abu n'a ɲɛ dɔn a ɲɛ bɛ sɔrɔ an tɛmɛna ka bɔ yen sa i k'a dɔn k'a fɔ a kumana foli bila ka taa fédération partenaire surtout sponsor principal Orange Mali Abu n'i ye Mahazu ka kuma yɛrɛ jateminɛ Abu ni Orange tɛ balontan bɛ gɛlɛya Mali la a bɛ gɛlɛya a ye Orange sɛbɛkɔrɔ fo wa olu nalen u sera Orange ma u y'a sɔrɔ ko dɔw balannen don ni Orange kumana o kow bɛɛ bɛ ka nɔgɔya wari dɔw sarala ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ Abu Tasuma a ye partenaire wɛrɛw fɔ i ko min ye Petrobama ko fana ka contrat banna 2025 voilà mais hali bi olu o tɔgɔ bɛ fɛnw na ko yɛrɛ ye million 20 di fédération ma accompagnement na a ye bɛɛ 223 fana fɔ o fana delila ka partenaire kɛ ni fédération ye nka o banna hali bi k'u ka entête la c'est-à-dire ninnu bɛɛ tɔgɔ bɛ yen kosɛbɛ ko bɛɛ bɛna lajɛ hakili sigilen ya olu bɛna ɲɔgɔn kuma wa kumana an ka chaîne télé dɔ ka baba voilà TM1 voilà donc baba tiɲɛ la o fana y'u jɛ ɲɔgɔn ye nka u ka jɛɲɔgɔnya la TM1 côté la a salen don yen donc vraiment yen yɛrɛ ko fédération yɛrɛ ka musaka b'u la koyi voilà donc a da sera nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma olu de bɛ championnat olu de bɛ fédération ka compétition ou diffusion kɛ voilà gɛlɛyaba de b'o ko kɔnɔ ko juru de bɛ TM1 na koyi juruba yɛrɛ wa ko commission sponsoring marketing et télévision k'olu n'u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ tile 2 in na pour que ka a kow lajɛ Mahazu Baba Sise ka a foyi de ti to yen ayi u ni Petrobama fana u bɛna ɲɔgɔn la kuma ɲɔgɔnya ko bɛɛ ka jɛya o ka jɛya bɛɛ ye alors Abu Tasuma a y'a da don tuguni équipementier ko la Ernest Abu ye fana ne kumaw mɛ yen n'a ma fɔ ko Mahazu yɛrɛ da y'a fɔ Abu n'i y'a mɛn baro la i b'a fɔ ko non ko kabako don Abu k'u ni Ernest ka jɛ ko 300 000
euros. O de minɛn bɛ di fédération ma san o san. O ye 196 787 100 francs CFA. Ok. Ko bɛ fédération fana bɛ 100 000 euros o minɛn san. Voilà, o ye 65 595 700 francs. Alors mais Abu min kɔlɔsira tuma dɔw la minɛn minnu bɛ fédération b'a ka minɛn tata ba fo ka taa don dɔ wɛrɛ la wa tuma dɔw la Ernest yɛrɛ bɛ facture dɔw bila ka na i t'a dɔn yɛrɛ min don. Ah ouais. K'u ni Ernest ka jɛ kelen bɛ a b'i ko mannequin bɛ fini sa mannequin bɛ wari di tailleur ma pour que k'a ka fini don k'a ka publicité kɛ. Yarɔ kɔni o ye o ye kabako ye dɛ. Donc o la ne bɛ kɛ e ka ja feere pour que e ka fɛn sɔrɔ. E ka o ja feere fini ne de bɛ wari bɔ n kun k'o d'e ma e b'o fini di ne ma ne bɛ taa e jansa n'o ye tuguni. Abu k'u ni Ernest bɛna ɲɔgɔn ye dɔgɔkun nata in na ko mais ko Ernest fana ye jate dɔw fɔ ko non ko ni u tagabolo man di comité exécutif kura ye ko koba tɛ k'u bɛ se ka appel à candidature kɛ ko ka équipementier wɛrɛ ɲini. Kosɛbɛ. Donc ne ko a ko n'a sera au niveau là o ko kɔni o bɛ nɔgɔya sabu Ernest an bɛ u fo nin kɛnɛ kan u fana u seko kɛ a ɲɛmaa ye Malamine Kone de malien don a ye seko kɛ fasoden ɲumanya la nka ballontan bɛ ka taga niveau min na a b'o business don c'est du gagnant-gagnant dans tous les cas o fana tiɲɛw bɔra k'u da ko ka boutique yɛrɛ lajɛ la boutique de la fédération Ernest ko foyi t'a kɔnɔ depuis CAN bɔra yen. Donc baba an yɛrɛ b'an profiter la ka yira k'a fɔ baara kura belebelew bɛ ka bolodami fédération malienne de football siège kɔnɔna la en tout cas baara kuraw bolodalen don maaw bɛna ɲɛda kura ye fédération yɛrɛ so la baba en tout cas wɔrɔ kuraw de bɛ ka jɔ sisan fédération malienne de football en tout cas siège kɔnɔna la boutique min fɔra sisan baba boutique yɛrɛ tɛ yen bilen boutique in bɛna yɛlɛma ka kɛ bureau ye donc o baaraw engagélen don ni maa min bɛ fédération malienne de football siège dɔn c'est-à-dire garage dondaba in fɔ portuba b'a la baba ni donna no ni maaw tun b'a kɛ bolifɛn jɔyɔrɔw ye baba o fana wɔrɔ de bɛ ka jɔ nin waati in na maçon yɛrɛ bɛ baara guwanlen na donc baba a bɛna jɔ ka ɲɛ k'a kɛ réception ye voilà. Badjiw de bɛ taa yen nɔ donc da dɔ in mɔgɔ bɛ don ni min ye ka caya o bɛ condamné. Voilà wɔrɔ bɛna numériser en tout cas baba donda principal in i y'a fɔ cogo min na o bɛna datugu o bɛ condamné maa si tɛ don yen tuguni président yɛrɛ ka fɔra n'o ye Mahamadou Baba Cissé entre guillemets a y'a fɔ ko fédération vraiment a donni n'a bɔli tun kɛra i n'a fɔ sugu kɔnɔ voilà donc baba il faut que baarakɛ fédération institution de ye baarakɛ yɔrɔba de don jamana image ba de do ballontan ko te ko fitinin bi ça représente l'état le pays donc baba o chake woro ken ka ke woro bonyale yoro mi na man ka ke min ka di iko ketinto donc c'est très important donc au travaux be senan watina donc baba ni ko be ka ta chogo mina kle dama walma kalo dama baba ni tu fama na fédération malienne de football ma ni tara ibe i jɔ ka file fiyɛ yɛrɛ kɔrɔmasigɛ min ye salle de réunion belebele ba in baba alo yɛrɛ la yɛlɛma kɛra bi parce que tabali min tun bɛ yen ni maaw b'a dɔn déjà tabali jan salle de réunion belebele ba a fɔ salle de réunion bon ayiwa salle de réunion ouais salle de bon ouais salle de réunion ouais parce que wɔrɔ ka dɔgɔ wala wɔrɔ ka dɔgɔ donc tabali min tun bɛ yen nɔ ni maaw b'a dɔn kɔrɔ tabali jan in baba o taara ka bɔ yen tabali kura de taara k'o fili ɲama na baba tabali in kɔni non a tun tɛ état yɛrɛ la tuguni donc tabali kura de nana baba an yɛrɛ kunnafoni min sɔrɔ tabali min don démontable c'est démontable modélable voilà cogoya min ka di ye k'i ka sali la bɛn n'a ye baba i b'a monter k'a bɛn o cogoya ma an y'a kun fɔlɔ kɛ bi o voilà conférence kɛra i ko style cinéma justement an bɛ sigi la chaise de kɔnɔ k'a ɲɛsin président n'a ka présidium voilà ok donc baba olu ye innovation ye Mahamadou Baba Cissé a bɛna min kɛ pour la bonne image de la fédération malienne de football alors Abu Tasuma kuma caman wɛrɛ kɛra ko ye a taara don min ye musaka kow la minnu bɛ don championnat féminin na c'est-à-dire au niveau football féminin yɛrɛ wari min bi sɔrɔ la FIFA fɛ yen ɲinɛ fédération ma se ka bɛrɛ sɔrɔ $50,000 u sera k'o de sɔrɔ sur $200,000 ouais $200,000 o dun ye 113 448 700 francs CFA k'u ye $50,000 de dɔrɔn k'o sɔrɔ an perdira parce que o kɔni bɛ ko $25,000 muso balontan salen don an fɛ yan nɔ voilà il faut que bolo ka don a kɔrɔ a ka ɲɛnamaya jati yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ko jati b'a jija o la ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna sɔrɔ baaraw bɛna kɛ Abu Tasuma a ye ministère fana fo nin kɛnɛ kan tutelle ko kalo kelen kɔnɔ fédération ni ministère ye réunion 2 de kɛ réunion de haut niveau 2 wa réunion 2 bɛɛ la ministre Couture tun bɛ yen fédération président Mahamadou Baba Cissé tun bɛ yen vraiment ɲɔgɔn faamuya bɛ ka kɛ kow la
aller au-delà fédération sera ka U20 filles pour engager tournoi là ko ala ni ministère ka dɛmɛ la ministère a biye bɛta abu tasuma o kɔrɔ ye ko fédération ni ministère cɛ a bɔra marque kapaya la u ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma bi u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o de don parce que baba n'olu bɛnna fanga bɛ yen n'olu bɛnna se bɛ yen ni se sɔrɔla nimisi wasa bɛ sɔrɔ donc je pense que san caman de tun bɛ ka laɲini kɛ an yɛrɛ b'a cri de cœur kɛ yan nɔ baba mais bi alhamdulilayi n'u sigira face à face ka bɛn kelen ma k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ terima ye pour l'intérêt du Mali, je pense que o ye ko ɲɛnama ba ye donc baba hali bi min ye le président du comité exécutif Maouzou Baba Sise a ka laseli la a ye fɛn dɔ évoqué a yɛrɛ k'a fɔ ko fédération u ye budget min voté ɲinan san na baba ko c'est un budget de 3 milliards 300 millions francs CFA o kɛra baba a ye a ka papier yɛrɛ lajɛ ko n'i ye nin musaka ta ni 3 milliards 300 millions CFA ta k'a lajɛ ka nin tiɲɛ min bɛ kɛnɛ kan sisan baba k'u tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko fédération bɛ musaka min kɛ k'a ka ca n'o ye ko déjà ale yɛrɛ ka jate la ko fédération ka musaka bɛ taa autour de 4 milliards et quelques donc baba vraiment ko fɛn caman bɛ yen nɔ maintenant ko gɛlɛyaba bɛ fédération kan koyi ko mais min ye FIFA droit TV FIFA ye droit TV dɔ sara droit TV éliminatoire coupe du monde voilà $800,000 donc baba $800,000 CFA là o ye 452 millions 594 000 francs CFA FIFA m'a dit dɛ fédération président de y'u la kuma ɲɔgɔnya voilà k'a ka ciw ɲɛf'u ye c'est ça o kɔrɔ ye quoi ni institution ba ninnu voilà FIFA ni CAF a n'a membres déconcentrés u bɛ ɲɔgɔn bolo ils sont en phase voilà donc baba mais a ye a fɔ ko fédération budget annuel min voté n'o ye 3 milliards 300 millions CFA ye baba a ko a ye kuma dɔ fɔ a ye ne tike dɔɔni c'est à dire ko kana kɛ ten ko n'i ni jateminɛ baara ba ma k'a kan ka a musaka ko jateminɛ ani baara min kɛn ka kɛ c'est à dire baara de ma k'a kan comme il faut voilà donc désormais a bɛ n'a fɔ Maouzou Baba Sise ka baaraw taabolo la baba nun hasard tɛ kɛ tuguni parce que voilà ale yɛrɛ ka fɛn voilà ni hasard ye voilà justement n'u bɛna ka na a fɛsɛfɛsɛ baba ale yɛrɛ kɔni ye audit kun fɔlɔ yɛrɛ k'a ye k'u yɛrɛ y'a kɛ ale n'a ka cɛdenw u b'a kan ka ban voilà olu ye dɔw k'a la mais dɔw yɛrɛ bɛna fara a kan k'a ko kun cɛ voilà Abu Tasuma ala ka baba ayiwa min ye fédération président a ka bi conférence de presse point de presse in na a ye i kan bɔ tuguni de Abu Tasuma sabu a taara se min ye fédération kɔnɔna la Abu Tasuma a taara se ko dɔ fana ma min bɛ maa kamana guwa ko baarakɛla dɔw bɛ yen i ko service marketing ani service informatique k'u tun tɛ jate dɛ u tɛ baara la u t'u ka baara kɛ donc u sera k'o lakunu o mɔgɔw k'olu bila baara la u bɛ ka baara kɛ bi wa baba diɲɛ yɛrɛ gulonnen don ni service i ye service fila fɔ an bɛ monde moderne min na bi ɲɛnɛmaya se ka taa ka nin to informatique ale ni marketing fédération ni à l'interne sɔrɔ kolo yɛrɛ fɛn mun ye a n'a fɔra k'olu yɛrɛ tun t'a la yɛrɛ fiyewu olu tun tɛ baara la yarɔ kɔni baba an tun ta man di ɲɛfɛ nin ko la koyi mais alhamdulilayi ayiwa Abu Tasuma ayiwa ɲininkaliw fana kɛra min ye n y'a fɔ Maouzou Baba Sise a kumana fana sélectionneur des aigles ko kuma kan voilà a ta cogo bɛ ka kɛ cogoya min na a ye appel à candidature kɛ a ko k'ale yɛrɛ de y'a kɛ dɛ wa ale yɛrɛ de y'a bɛɛ décentralisé a b'o de la a k'a centralisé disons o de la an ma se ka kunnafoni foyi sɔrɔ tɔgɔkow la donc wa k'a ko kun cɛlen fana a dira commission technique mɔɔw ma wa u bɛ k'u ka baara kɛ professionnellement ko wa ni ala sɔnna sini sibiri ko interview kan ka kɛ mɔgɔ 5 min ni olu talen don k'olu bɛ se ka kɛ sélectionneur ye u ka interview bɛ kɛ sini bɛɛ ka waati dɔnnen don ka ban interview kɔrɔ ye k'i ɲininka i bɛ kuma ayiwa vis-à-vis dɔ wa a bɛ kɛ par visio wa en tout cas i bɛ kuma k'i ka programme ɲɛfɔ noti labanw bɛ bɔ o de la pour que ka président ta exactement ka sélectionneur ta maintenant ku an bɛna Maouzou Baba Sise lamɛn sabu ko dɔ de bɛ ka diɲɛ minɛ nin waati in na o ye Badou Zaki ka kuma ye Badou Zaki n'ale bɛ shortlist mɔgɔ 5 na minnu talen don ko sélectionneur bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔ puisque kuma bɛ ka bɔlɔlɔw minɛ Badou Zaki waye ale ma candidaté oui a candidatera oui a ma candidaté a kuma cayara fo k'an bila siga la k'an ni Badou Zaki yɛrɛ ma kuma fo k'an yɛrɛ bila siga la ni bɛ se ka kɛ cogo di o la
Mazou Baba Cissé a ɲininka la ko la kɛnɛ kan an y'o extrait de ta an b'o di Mazou Baba Cissé ma k'an jaabi o la président Badou Zaki ko in a ko kɛra cogo di an ma foyi faamu. Explication bɛ se ka di o la dɔrɔn ne bɛ se k'a fɔ le coach Zaki en a ka représentant an kɔni bɛ mun dɔn commission an ye demande sɔrɔ appel à candidature déposée là, ok, à travers l'agent. Maintenant peut-être que olu kun t'a dɔn ko an bɛna shortlist kɛ a ko la k'a yira diɲɛ na, peut-être o de y'a u la paniqué, peut-être que a kun b'u kɔnɔ ni fɛn kɛra ni mɔgɔ mun taara o de bɛna fɔ diɲɛ bɛɛ ye, tu vois. Sinon candidature mun ka gɛlɛn an ma o ye candidature ka sɔrɔ, dossier ka sɔrɔ, pour que dossier ka se ka étudier. Donc au dossier sɔrɔla commission y'a ka baara kɛ n'o dossier. Donc maintenant mun bɔra kɔfɛ il était sous contrat a kun tɛ fɛ a tɔgɔ ka bɔ, ça c'est autre chose, on gère pas ça. Sinon même demain interview kan ka kɛ, tu vois, minnu sélectionné là. Donc moi je pense que fin do a taara k'u bolo dans le fait que tɔgɔ bɔra ka sɔrɔ il est sous contrat, tu vois. Donc au dɔrɔn sinon dossier candidature sɔrɔ la, le projet de jeu mun présenté a b'a kɔnɔ, CV u b'a kɔnɔ, diplôme u b'a kɔnɔ, i n'a fɔ tɔw. Et le comité, la commission a travaillé en toute indépendance, en toute sérénité par rapport au dossier reçu. Je pense que fin de polémique, quoi. Polémique, vous voulez le créer, mais polémique, parce qu'il y a un dossier aussi. Ah, Abou. Oui. Nous avons des fédérations présidentes. Ah oui. Nous avons adresse mail dit Beika. Candidature bla au mail a bɛɛ b'ale de bolo. Ah oui. Ne ko ŋan ka mɔgɔw continue se ka négligence kɛ ka taa se fo ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ dɔra la ko candidature fo k'o don shortlist la k'a sɔrɔ o ma kɛ Abu a ye maa kamana gan nka diɲɛ maaw yɛrɛ y'a essayer ka Mali buruja ko ouais k'u bɛ taa mɔgɔw tɔgɔ don fɛn na ko k'a sɔrɔ o ma kɛ surtout Badou Zaki yɛrɛ a kuma caya kojugu Abu Tasuma. Oui a y'a kuma caya mais kuma gansan don Baba a ma se ka c'est-à-dire a mi jɔ a cɛya jɔyɔrɔ la i bɛ hakɛ to non il n'a pas assumé Baba. Oui. Ni ye ko kɛ en tant qu'homme i bɛ i jɔ a garantie kɔrɔ ne de y'a kɛ. Parce que Niger degeli karamɔgɔ. Parce que Niger degeli karamɔgɔ don. Voilà donc il est sous contrat avec l'équipe nationale du Niger. Oui. Ale postulera Mali sélectionneur national nɔfɛ le fait que tɔgɔ bɔra Baba ale siranna a ma se k'i jɔ k'a fɔ ko jɔnko wala tiɲɛ la contrat bɛ ne ni aw Nigériens ni ɲɔgɔn cɛ mais ne fana ka bɔ Mali degeli karamɔgɔya nɔfɛ. K'a ka agent de y'a. Donc ale y'a essayer k'o ko munumunu k'o kɛ tan fo ka taa kuma don a kɛrɛfɛmaaw da minnu bɔra ka burujali kɛ k'a essayer k'u b'a démenti. Baba intérêt jumɛn bɛ an maliyɛnw kan fédération malienne de football comité exécutif k'a fɔ ko Badou Zaki k'a postulé la et k'a ma postulé. Les preuves sont là. Machine tɛ galon tigɛ Baba a preuve bɛɛ lajɛlen ni maa mun bɛ réseau suit a preuve bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ a ye candidature laɲini kɛ Baba traçabilité bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔgɔ foyi t'o la et puis maaw bɛ ka a essayer ka Mali fédération jalaki fɛn min na Baba o tɛ jalakili ko ye o y'an ka baara taabolo de ye an ka méthodologie de travail de ye k'a fɔ ko ouais ko shortlist ko man ka publier o sariya bɛ diɲɛ balontan na yɔrɔ jumɛn na. Appel à candidature ma kɛ public de ye. Voilà munna o kuma ma fɔ. Shortlist ko man ka publier Baba an b'a publier bi an b'a publier sini. C'est pas interdit balontan sariya foyi tɛ yen nɔ min b'a contre la donc y'an ka baara taabolo ye maa si se k'an bɔ o kan donc Badou Zaki s'il a intérêt ka na Mali entraîner tant mieux s'il n'a pas d'intérêt a ka to Niger kunna voilà et puis a yɛrɛ tɛna a yɛrɛ ma parce que fɛsɛfɛsɛliw de don il faut que a ka kɛ sodanso ye pour que a ka kɛ an ka degeli karamɔgɔ ye donc nin yɛrɛ ko bɛ ka taa yɔrɔ min na sisan Baba ayiwa Tadasiw yɛrɛ bɛ ka dégager dɔɔni dɔɔni. Bon an kɔni t'o ɲɛdɔn parce que n'i y'a bila anw yɛrɛ ma kɔnɔ an b'a fɔ n k'a bɛ Magasuba ni Flora Ibenge ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'anw ɲininka nka nin ko in tɛ ɲɛdɔn dɛ donc ka baara don mais o t'an bali k'an ka hakilina tigɛ o y'anw ka hakilina ye alors Abu nin conférence nin point de presse in a bɛ mɛn ka da tariku la kosɛbɛ nka président Mazou Baba Cissé a ye kuma kuncɛ ni min ye Abu ko ni Ala sɔnna ma a bɛ nin exercice in kɛ chaque trimestre. Exactement. Kalo saba o kalo saba. Abu. Ouais. Nka yan'an ka bɔ kuma in na n bɛ hakililani dɔ di président ye min fɔ n'an bɛ ɲini ka sago a kan o ye match amical min kan ka kɛ fenêtre FIFA in na avec les aigles. Abu a ye kuma dɔ fɔ o kɔnɔ Abu maa bɛ mɛn i t'o kunnafoni sɔrɔ fédération kɔnɔ dɛ. A ka gɛlɛn. A ko Mali
ni match amical do kala ñon soro Mali ni Iran ou kala jouer aller à dossier soro quoi là au match drone de la war be se ka di ama ka Mali ka bieta ka ushi ku dumuni ku transporter localement ko Iran match de manager ku yo 70 ko $30,000 pour me dire Mali matuguni donc allez à fouiller $30,000 cadeau Mali te équipé mi ta jouer $30,000 ah oui ku ka do faraka bo négociation na match amiko yoro kumbei fla ñogo bi ka se sabama ayulu fana belaje mais ya soro lu bela cacheto labu u ko ba ko bieta u ba dumuni abana me warti daw a yɛrɛ dɔ tun bɛ yen nɔ n'o bɛ kɛ Maroc ko Mali yɛrɛ de tun b'o i jɔ n'o musaka ye ayiwa donc ko ale o bɛ jateminɛ musaka ko de bɛ fitra donc a jɛna tɔ ninnu kɔ ka segin ka na ko kɔsɛ o don na yɛrɛ yan kɔrɔ min ye Iran manager in ye ci bila ka na ko bon ko c'est bon Sam voilà ko Sam a tɔgɔ ye Sam ko bon ko u bɛ wari kɛ $100,000 ye de 30,000 à 100,000 $100,000 c'est-à-dire 54,574,350 francs. Merci pour la conversion à bout de donc au Mougou be di Malima bien binani ni woro de bita Mali délégation c'est ça kata beshi hôtel la hôtel Kangara ku dumini katla ka transport local ke bati mbike Turquie Jamanaka le 4 juin à Bouta. Exactement baba. Fenêtre FIFA. Non faut itala. Voilà. O kumukele kono akungo fédération président no yale ku sera Francis ou ni joueur cadre chama ñoy. Voilà. Wi hakla wi ra ñona Bouta. Voilà min kay mi mani ou benaka ka ko do tla. Wa équipe nationale nu bela abu charte de betla beba signé pas d'amna ni kadewi. Voilà. Faut tableau de kayoko la beka don ikanga minge ika hake anika daye minye au cadon barabiki au deka voilà en tout cas vous les transparency daye mazu baba si c'est fait hakla ni mise ka sababu ye ambe bi jemu amba datu do kera de do kera mais baba joru ka woro la jusqu'au